Ne tɔgɔ ye Sidi Mohamed Koulibaly, ne président d'honneur et collectif des handicapés diplômés la. N fana Ala ye n garijɛgɛ kɛ lujura ye ɲɛ fanfɛla fɛ collectif des handicapés diplômés la yan. An bɛ Mali bɛɛ lajɛlen fo. Anw ye collectif des handicapés diplômés pour l'emploi. Lujuratɔ denmisɛnnin minnu farala ɲɔgɔn kan n'u ka laɲini ye lujuratɔw ka baarako ye. Ani fana collectif des handicapés diplômés ale bɛ fédération kɔnɔ n'o ye Mali lujuratɔw ka association ba. Collectif des handicapés diplômés b'a kɔnɔ. An ka bi an ka sigi ni an ka bi réunion ordinaire ye bi ye n'an y'an profiter ka wele bila walasa duniya bɛɛ bɛ se ka anw lamɛn cogo min na ka se ka jaabi sɔrɔ an ka problème la n'o ye baarako ye. Bi an ka sigi a bɛ lujuratɔw u ka réseau ye concours min kɛ n'o kɛra fonction publique ye 2024 o jaabi min bɔra lahalaya dɔw de bɛ an kan o kɛlen don k'an kɔnɔla fili k'an dɛsɛ ka sunɔgɔ an bɛ fɛ ka kuma o kan. An bɛ fɛ ka kuma bi fana arrêté dɔ de bɔlen don ko arrêté interministériel lujuratɔw ka baarako kan. An ka bi sigi ye nin fila de ye bi ni Ala ka diɲɛ ye ka wele bila maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an bɛna kuma min fɔ bi u k'anw dɛmɛ walasa lujuratɔw ka baarako a bɛ se ka kɛ sabati cogo min na. Fonction publique min kɛra session 2024 anw kɔnɔna fililen don ka sababu kɛ mun ye a fɔra de k'a fɔ ko lujuratɔw walasa ko ka intégration à titre exceptionnel n'o ye ka lujuratɔw ka dossier concours la n'a sɔrɔ sélection de dossier de kun bɛ kɛ ko walasa ko ka forme kɛ o la u ko ka o dabila ko lujuratɔw ko an ka taa concours kɛ sariya de taara en 2018 sariya in talen a décret d'application tana ta 2021 o talen a fɔra ko lujuratɔw ko an bɛ taa concours kɛ ko n'an taara concours kɛ ko 100 sarada o 100 sarada ko 15 jɔyɔrɔ 15 ko kan ka di lujuratɔw ma. An ye nin arrêté nin décret nin loi bɛɛ lajɛ ka taa concours kɛ n'an jɛnna ni a ye an taara concours kɛ an kɛlen ko ka concours kɛ résultat nana bɔ ministre de la fonction publique yɛrɛ n'ale nana conseil des ministres la le 4 juillet 2024 a ye annoncé chapitre de communication kɔnɔ k'a fɔ ko concours min kɛra 2024 ko lujuratɔ denmisɛnninw k'olu ka mɔgɔ 32 k'olu bɛ passeli ko b'o sira kan n'o ye 32 personnes handicapées admissibles. Donc an sigilen don an nisɔndiyara o la an bɛɛ lajɛlen an n'an somɔgɔw an bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyara mais taalen ɲɛ an nana mun ye an nana k'a ye k'a fɔ ko o 32 personnes handicapées admissibles la ko an tɛ se k'o sɔrɔ ko an bɛ mɔgɔ 13 ɲɔgɔn na k'an b'o de sɔrɔ o de kɔnɔnafili bɛ an kan bi an kɔnɔna fililen don lujuratɔw ni lujuratɔ somɔgɔw u bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fililen don bi n'a fɔra k'a fɔra ko 32 bɛ aw bolo ko mɛ ko foyi tɛna se ka sɔrɔ 13 kɔ alors que mɔgɔw ye concours kɛ u ye moyenne sɔrɔ moyenne dɔw 10 b'u bolo dɔw 11 b'u bolo dɔw 12 b'u bolo 13 bi dɔw yɛrɛ bolo k'a fɔ ko e ma passé o la i kɛlen kɔ ka kalan kɛ ni sɛgɛn ni tirikitɔrɔkɔ kɔnɔna na ni lujura ye mɔgɔw ka moqueries bɛɛ lajɛlen kɔ ka tila ka taa concours kɛ tuguni k'a fɔ ko moyenne sɔrɔlen kɔ ko e ti taa o la o kɔnɔnafili bɛ lujuratɔw kan o kɔnɔnafili bɛ lujuratɔ somɔgɔw fana kan bi o de la u sigilen bɛ yan bi k'a fɔ u bɛna wele de lase opinion nationale et opinion internationale ka taa se AES jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma ka taa se président de la transition son excellence Assimi Goïta ani premier ministre k'a fɔ résultat min bɔra ni ministre de la fonction publique yɛrɛ y'a annoncé ko 32 personnes handicapées admissibles k'o de b'anw bolo an y'a ɲini u fɛ u ka o 32 personnes handicapées admissibles wele u ka contrôle physique kɛ walasa u bɛ se ka bila u ka droit kɔnɔ cogo min na fonction publique kɔnɔna na o de gɛlɛya b'an kan 32 personnes handicapées admissibles kɔnɔna na concours d'entrée à la fonction publique d'État la an ye wulikajɔw kɛ depuis an ye nin mɛn don min na an wulila ka se directeur du centre des examens et des concours an wulila ka se ale ma a ye ɲɛfɔli min kɛ anw ye an ko ni sariya in ani ale b'a la k'a labaara cogo min na ani sariya ye min fɔ o tɛ taa sira kelen fɛ an wulila ale kɔfɛ an taara ministre yɛrɛ fɛ ani ministre an sigira an kumana an ye kuma dɔw jira ɲɔgɔn na an ko k'a fɔ nin sariya in a appliqueli a kɛra ka kɔrɔ 2022 a kɛra ka kɔrɔ 2023 baara in bɛ kɛ cogo min na an b'a fɛ baara in ka k'o cogo de la parce que arrêté interministériel o kun ma bɔ fɔlɔ o kun tɛ parce que an bɛ le 4 juillet de la sisan 2024 résultat bɔra le 4 juillet
2024 an kumana ni directeur ye ka kuma ni ministre ye an ka demande d'urgence o bɛ primature fana na a bɛ médiature de la république fana na an bɛ o de sigi kɔnɔ an b'o kɔnɔnafiliw kɔnɔna na o le bilalen don bɛɛ lajɛlen ma an ye arrêté interministériel an ye o fɔ effectivement an ka sariya in n'o ye article 27 arrêté o kumanen don k'a fɔ ko walasa ka arrêté article 27 ka don ba la ko arrêté interministériel dɔ k'o ka kan ka ta o arrêté interministériel o de tara le 31 octobre 2025 31 octobre 2025 yɔrɔ o bɛ juillet 2025 o bɛ o kɔfɛ voilà donc o arrêté interministériel an dun y'a fɔ k'a laɲini k'a fɔ an b'a fɛ ka participer à élaboration na an b'a fɛ ka fɛn o fɛn parce que lujuratɔw o de laɲininen don an ka convention la convention relative aux droits des personnes handicapées article 4 paragraphe 3 o bɛ kuma k'a fɔ ko fɛn o fɛn a kɛra loi ye o a kɛra décret ye a kɛra mesure politique ye a kɛra plan et programme ye ko lujuratɔw n'a bɛ lujuratɔw concerné ko lujuratɔw ka wele k'u ɲininka k'u da don a baara la ko hali ka taa se lujuratɔ denmisɛnninw ma ko y compris les organisations représentatives des personnes handicapées an ka organisation n'o ye an ka fédération ye n'o ye an ka association ye an ka kɔnɔnafili o nana bɔ yɔrɔ jumɛn kan o de ye k'a fɔ arrêté interministériel a labaara yala mais lujuratɔw ma wele lujuratɔw da ma don a la donc a bɔlen kɔ fana a ma ci lujuratɔw ma an tɛ a kɔnɔna ko dɔn o dun ko k'a fɔ k'o de bɛna appliquer anw kan o de la Mali y'a bolo bila les objectifs de développement durable o b'a fɔ ko rien pour les personnes handicapées sans les personnes handicapées donc nin baara in kɛra o sariya sɔsɔli kɔnɔna na donc anw min b'an bolo bi o ye de ka wele k'a lase ministère de la fonction publique ma ministère de la santé et du développement social ministère de l'administration territoriale arrêté u ka segin a kan ka lujuratɔw da don a la walasa a ka kɛ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye a kɔnɔ an b'a fɔ de ma ko un pays inclusif une société inclusive o de ye lujuratɔw ka laɲini ye parce que arrêté fɛnw b'a kɔnɔ min bɛ anw ka article 27 ka annuler complètement n'a fɔra ko an ka 15% ka kɛ par corps et par mairie par prorata donc an b'a ye an ka article 27 nin ye a annulelen o kɔrɔ ye k'a fɔ lujuratɔw olu ka segin ka taa siradaw la ka taa garibuya la u ka taa so kɔnɔ ka kɛ kɛrɛfɛdenw ye jamana kɔnɔ ka kɛ kɛrɛfɛdenw ye ne kɔnɔ nin baara in na an ka Mali kura a sigili sen kan a bɛ gɛlɛya donc an b'an profiter a ye si jamana ɲɛmɔgɔw de bɛna ɲɔgɔn ye sini u bɛna don nataw la président de la transition ka wuli k'i jɔ k'i cɛsiri k'a fɔ lujuratɔw u ka dɛmɛ bɛ transition ye dɛ mais an b'a fɛ président fana ka an dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa Mali a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na. Ne tɔgɔ ye Mariam Sogore Ala ye garizigɛ lujura la an sen yan fan kumakan laban min bɛ anw lujuratɔw bolo k'a fɔ anw faden tɛ autorité ye ayi anw yɛrɛ ye jamanaden dɔ nous sommes aussi des citoyens à part entière n'i yɛrɛ y'i sigi ka hakili jagabɔ anw lujuratɔw bɛ kalan kɛ cogo min na tɔw bɛ effort kelen de kɛ mais anw bɛ effort caman de kɛ walasa an ka se ka kun tɔw la tɔw bɛ se ka boliboli min kɛ ka baara ɲini anw tɛ se k'a kɛ hali ka papiyew fara ɲɔgɔn kan ka taa déposer a bɛɛ ka gɛlɛn anw lujuratɔw ma n'a fɔra k'i y'o diplôme fɛnɛ sɔrɔ ko ka taa concours kɛ normalement concours yɛrɛ n'a bɛ kɛ anw ka sɛbɛnw y'a fɔ cogo min na sɛbɛn ninnu an m'a si inventé Mali y'a bɛɛ a convention bɛɛ ratifié k'u bɛ se ko k'a labaara jamana kɔnɔ anw bɛ ka welewelemada kɛ ka an jigi da o sɛbɛn ninnu de kan barisabula an ka hakɛ dɔ de don wa an kan ka bila a kɔnɔna na ni a fɔra ko sɛbɛn ninnu bɛ ta ba la a ma se an ka ninnu kuma ninnu ni ɲɔgɔn sama ninnu bɛɛ kɛ anw ka hakɛ nɔfɛ san kan ka sɔrɔ an tilala lujuratɔw ka baarako la barisabula sɛbɛn y'a fɔ cogo min n'a bɛ ka appliquer ten a ma se an ka nin dekun ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ donc an bɛ welewelekada de kɛ don o don ka se autorité ma lujura ye fɛn dɔ ye n'a t'i la i kɛ man di k'a dekun dɔn mais ni dekunbagatɔ fana ser'i ma k'a ka dekun fɔ n hakili la i kan k'a dɛmɛ k'a faamuya k'a bila a ka hakɛ kɔnɔna na donc an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ damakasili kɛ
u ka essayer ka an bila an ka hakɛw kɔnɔna na olu yɛrɛ de y'u bolonɔ k'a la an ye concours kɛ an ye kalan kɛ an tɛ ka delili kɛ an bɛ fɛ u ka bila an ka hakɛ de kɔnɔ juste walasa an donni ka bɔ jamana yɛrɛ kan n'i ye lujuratɔ kelen dɛmɛ a ka baara sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn i ye min kɛ mais Ala n'a kira de b'a dɔn i ye degun min bɔ a somɔgɔw kan k'a ka ja a tigi yɛrɛ kan anw yelen don ni gerebuya de ye mais anw yɛrɛ tɛ gerebu ye anw yɛrɛ tɛ gerebuya fɛ o de kama an bɛ lujura in to yen ka kɛlɛ kɛ ka baara kɛ ka kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ a ka ja diplôme yɛrɛ fana tɛ minnu bolo olu fana m'u sigi k'u bolo dɔw sen kan donc ni pour que nin ko in sama-samani bɛ ka ban autorité k'a lajɛ kuma min fɔra fɛn fɛn fɔra a bɛ se ka kɛ autorité bɛ se k'a kɛ fɛn tɛ ko an bɛ k'a créer ou bien an bɛ k'a kɛ nin bɛɛ delila ka kɛ lujuratɔ delila ka taa Mali la yan nɔ recrutement à titre exceptionnel hali sini u b'a baara la wa an delila ka ta fɛnɛ 15% kelen kelen in na hali sini u b'a baara la mais munna sisan an nana se nin niveau ma ko bɛ ka taa jɔ sira la ne yɛrɛ bolo volonté politique bɛ se ka nin ko in bɛɛ ban donc welewele ka da don k'a daminɛ général des armées la tɔnɔ Asimi a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an ka bila an ka hakɛw kɔnɔ olu bolonɔ k'a la ka loi fana signé ka d'an ma donc ne hakili la ni ninnu bɛɛ taara sira fɛ a ma se an ka kɛlɛ kɛ an ka hakɛw nɔfɛ bilen u k'a essayer ka an bila an ka hakɛw kɔnɔ quota min dira an ma a ka appliquer a cogo la walasa dekun ka bɔ anw lujuratɔw ka kalanko la hali bi n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ani lujuratɔw bɛɛ lajɛlen ni aw y'an faamuya dɔrɔn aw bɛ se ka anw dɛmɛ